foli bɛ bɛɛ lajɛlen malen cɛ ani muso denmisɛnnin ale ni mabɔkɔrɔ an minnu sɔgɔlen don Tamtam TV jabaranin kan ka kɛ ni ka kɔ wagati olu tɔgɔ ye k'aw bisimila ka kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛ ni bi tɛnɛ octobre kalo tile 13 san 2025 kibaruya bakuruba la mun bɛna walawala ko da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ an ka finitigilakaw ye sebaya kɛ banbagaci wale maaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Minɛkakaw olu fɛ yen nɔ an bɛna da o la ko walawala ko da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko nin kɛra funteniba ye min tɛmɛna Mali ale ni l'Amérique jamana o ni ɲɔgɔn cɛ barisabula ko États-Unis fɛn min kɔni Washington o y'a yira k'a fɔ ko ni Malien minnu bɛ fɛ ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ka don olu fɛ yen nɔ u ka jamana kɔnɔ u ka dugukolo kan ko fɛn min kɔni nafolo kasabi dɔ ye ko an kan ka o sara walasa o yamaruya sɛbɛn in kun kɔrɔ cogoya min na an yɛrɛ fana ka jamana ɲɛmaaw fana bɔra ka laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ fana na u ka tajuru sara bere ni ka o juguya ka kɛ ni nin kofɔlen ninnu an bɛna walawala ko da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko nin don kelen kɛrɛnkɛrɛnnen san kɔnɔ min bɛ ta k'a kɛ muso la ka denmisɛnninw olu tɔgɔya la ni an ko o ma ko journée internationale des filles o ta ko 10 ale ni 4 n'a o mun donna bi anw fɛ yen faba kɔnɔ an bɛna da don o tɛmɛna bunako min ka ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan kunnafoni kuncɛ la an b'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni an ka laadala ko olu la kɔlɔsili bunako kan Tombouctou ko olu fɛ yen nɔ san o san daraja min bɛ kɛ yen nɔ walasa ka se ka u ka misiriba min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko jidare bɛɛ ko an b'a fɔ ko olu baaraw yɛrɛ fana min donna an bɛna da don fana na ko walawala ko da aw tulo kan n'olu de bɛ an bulon bi ka kɛ octobre kalo tile 8 san 2025 Minɛkakaw olu fɛ yen nɔ AES finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ ka se ka dankarikɛ banbagaci wale maaba caman na ni o kumaw taara k'a fɔ an ka état major ni ale an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba ye ale ka laseli olu senfɛ sɛbɛnfura in kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko dankarikɛra banbagaci wale maa minnu na ni maa kelen bɛ a la ni ale tɔgɔ ko Bubakari Demugi ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn ni a ka banbagaciya walew ye ni a ka nigɛlɛya ni a ka ko olu ta cogo ye ka yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min ko sisan ko ale ni a ɲɔgɔnna caman ko an ka finitigilakaw kɛmɛ min ka dankarikɛ o la o hukumu kelen kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko baara wɛrɛw olu taara ka bila sen kan an ka finitigilakaw fɛ jamana kɔnɔ halisa lakanako nasira la mun ni o kɛra sababu ye ka se ka fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw olu ka fan fɛ u ka minɛnw bɛ kɛ yɔrɔ kofɔlen minnu na ni an ko o ma ko de base logistique ni an ka maaw finitigilakaw taara ka taa o yɔrɔ kofɔlen ninnu ni ka o ci minɛn minnu bɛ yen nɔ ni ka tɛgɛ kɛ olu la cogoya min na an bɛ fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ni ka o da an bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka minisiri min ni ale ka baara o bɛnnen don Mali ale ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli bunakun kan ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Abdoulaye Diop ale yɛrɛ fɛnɛ ye laseli kɛ a ka kuma kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko Mali filɛ nin kuma min fɔla ko ale na kɛ tajuru sara bere ye bamananw ko ten tɔ k'a fɔ ko n'i ye juru don ko o man gɛlɛn ko ni juru ko a bɛ sara ko o de fanga ka bon kosɛbɛ o hukumu kelen kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko l'Amérique jamana ye hakilina min kɔnɔna na n'o y'a yira k'a fɔ ko walasa ka se ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ka don olu ka jamana kɔnɔ ko Malien denw kan ka nafolo kasabi dɔw ni ka o bɔ o yamaruya sɛbɛn o kun kɔrɔ ni an ko o ma ko visa o hukumu kelen kɔnɔna na an ka fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko o ye hakilina ye mun ni a tilennen tɛ ni a tɛ ka kɛ fɛn min kɔni ye bɛnko kuma min o bɛ yen nɔ o nasiraw fɛ ko ni o hakilinaw taara ka o bɔ l'Américain olu ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ko anw yɛrɛ fɛnɛ ba Malibaliya yan nɔ an ka jamana ɲɛmaaw ko u yɛrɛ fɛnɛ na o baara kelen ni o waleya kelen ta ka o ɲɛsin l'Américain den minnu ni olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ bɔ Amérique k'a fɔ ko olu bɛ u senfa ni ka u kunda anw yɛrɛ fɛnɛ ka jamana ka k'u yɛrɛ fɛnɛ na o yamaruya sɛbɛn kelen nafolo kasabi ye ni ka o sara Mali yɛrɛ fɛnɛ ye walasa u ka se ka yamaruya sɔrɔ ni ka don an ka jamana kɔnɔna na barisabula ko u filɛ ka nin waleya ni kuma ni baara mun ta ni ka a kɛ an ka minisiri ka kumaw la ale y'a yira k'a fɔ ko o tɛ ko ye min ni an kan ka se k'an bolo siri ni k'a da an sen ka o lajɛ ko an yɛrɛ fɛnɛ na o tajuru sara bere ni ka o farinya kosɛbɛ o ma o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Bamako seli la sɔgɔmada in na ni ale ye yɔrɔ kofɔlen ni an ka jamana ka daraja caman ni olu ta kɛ o kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni don kɛrɛnkɛrɛn ni diɲɛ seleke naani bunakun kan ni o taara ka o bɛn musomaninw olu ka tɔgɔya dɔn ma an b'a fɔ ko Mali kɔnɔna na ko o nun donna anw fɛ yan nɔ sɔgɔmada in na a ta ko 10 ale ni 4 ma o kɛnɛ kan min ɲɛmaya kun talen don ka o di an ka minisiri ma min ka baara bɛnnen don musow lafasali denmisɛnninw fo ka taa se duw lafasali o bunakun kan ni ale ni an ka fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaa
ɲɛma jamana maraba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani kɔnɔna na ko u ye a don ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni thème ni o sɔrɔla a kɔnɔna na k'a fɔ ko o de bɛ kɛ musomaninw ka hakilina u ka yetaw ye ale ni u ka yɛrɛta ale ni u b'a fɔ u ka diɲɛnatigɛw k'u ka ɲɛnabɔ cogoya min na u yɛrɛ ka se o kumaw fɔbaga ye ka o hakilinaw ni ka olu lacari ni an ko o ma ko leadership défi nka k'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna na ko an ka jamana ɲɛmaaw ye anw ta thème ta ni o kɛ ko ye min o kelen dɔ bɛɛ lajɛlen kunna sumuni wa ni a ka ca la ka kɛ anw fɛ yan jamana kɔnɔna na ni o de ye ka musomaninw ta minnu ni u si ma se furu ye ka u don furu la ni a bɛ kɛ an ka togodaw la ka caya k'a yira k'a fɔ ko u bɛ ɲɛfɔli kɛ kɔlɔlɔ min bɛ o baara kofɔlen in na hali ni ɲɛtaga yɛrɛ fɛnɛ b'a la mun bɛ sɔrɔ la ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min kɔni dugudenw ye olu ko la jamana kɔnɔdenw ye olu ko la an ka dutigiw ye fɛnɛ o waleya ninnu tali la ne b'a yira k'a fɔ ko nin hakilina ye mun taara k'a yira k'a fɔ ko ka musomaninw ni ka u don furu la k'a sɔrɔ u si ma se furu ye walasa a kana kɔlɔlɔ se u ka diɲɛnatigɛ ma an ka jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka o baara minnu ta ni ka olu bila sen kan ka se ka musolaka denmisɛnnin ninnu ni ka u lafasa u ka hakɛw kɔnɔna na ka o baaraw ni ka o waleyaw ni ka olu lasɛbɛntiya kɛnɛ bi sɔgɔmada in na min bɛ hakili jigin kɛ musomaninw ka hakɛw sɔrɔli hukumu kɔnɔna na donc k'a yira k'a fɔ diɲɛ seleke naani ye ɲinan ta bila walanda min kɔnɔna na o de ye musomanin jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye walasa yɛlɛma ka se ka don ɲɛnamaya ɲɛtaga kɔnɔna na n'a ka cɛsiri a n'a ka timinandiya a n'a ka yɛrɛdi donc o de ye ɲinan thème national ye maintenant Mali yɛrɛ kɔnɔ yan anw y'a ta k'a bila hukumu min kɔnɔ o de ye musomanin bɛ se ka furu joona ani an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan n'o ye lakanako gɛlɛya ye ani denmisɛnninw ka furu joona o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛnw de ye an den musomanw kan ani tagabolo jumɛnw de ka kan ka taga sigi sen kan halisa walasa kɔlɔlɔ minnu bɛ sɔrɔ musomanin ninnu fɛ gɛlɛya ni furu joona kama olu ka se ka nɔgɔya cogo min na donc k'a yira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma a ko bila bolo kɔfɛ parce que ka d'a kan baara caman kɛra programme caman taara ka sigi sen kan ani UNICEF ni dɛmɛbaga jɛkulu caman fɛ waleya caman kɛra mais halisa k'a yira k'a fɔ autoritéw ka hami belebeleba ye ka musomaninw bɛ se k'u ka hakɛ sɔrɔ nɔgɔya la cogo min Mali jamana kɔnɔna na n'an y'a ye k'a fɔ lajɛ in kɔnɔna na yan bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ minisiri 4 ɲɔgɔn bɛɛ bɛ ne kɛrɛfɛ yan pour que ka kɛnɛ in ɲɛnamaya an bolo donc o b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw hakili bi nin ko in na ka hakili jigin kɛ tuguni pour que k'a sinsin ko jamana ɲɛmɔgɔw jɔlen don musomaninw ka hakɛw sɔrɔli la aw yɛrɛ y'a ye sisan sketch min kɛra sisan u ye états généraux ko kuma fɔ minnu fɛnɛ tɛmɛna ɲɛ olu fɛnɛ y'u da don a ko la jamana ɲɛmɔgɔw de y'a hakilina ta ka a sigi sen kan ko promotion de la femme ka o lajɛ in kɛ ka lajɛ in kɛ maliden bɛɛ ka se ka na k'i hakilinata fɔ Mali musow ni denw ni dukow kunkan ko cogoya kan wa ka tila k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri n'u ka yɛrɛ di a n'u ka wulikajɔ kama baara in taara k'a sigi sen kan a dɔrɔmɛ kelen ma bɔ fan si a bɛɛ bɔra an ka jamana wagandeba kɔnɔna na donc o de ye k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw wulilen don ka jɔ nin baara in na musomaninw ka ko ye jamana ka ko de a b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ sigi an bɛ musomaninw de ka sigiyɔrɔ la ni excusez-moi mon bamanan n'est pas très bon ni occasion in na ni an bɛɛ nana k'an sigi ko musomaninw ka ko minisiriw kumara an yɛrɛ parlementaires kumara an sketchiw ye u y'a ɲɛfɔ an k'a fɔ ko musomaninw ka furu bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase an ma ka kan ka musomaninw ka furu jɔ autoritéw ka a kɛ u ka cɛsiri ko ye ne b'a fɔ ka fara kan ko musomaninw ka ɲini u ka hakɛ ɲini k'a dɔn u kan ka ɲini k'a dɔn mɔgɔ minnu fɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko n'u bɛ situation sugu la u bɛ se ka taa autoritéw fɛ yen autoritéw b'u dɛmɛ k'o bɔ a ko la autoritéw bɛ yen nɔ ONGw bɛ yen nɔ olu bɛɛ bɛ se k'u dɛmɛ o a ko o
tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛɲɛ ni an ka laadalafɛnw olu kɔlɔsili bunakun ka ye ka yira k'a fɔ ko Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ kununko ni an ko a ma ko la cité des 333 Saint k'a fɔ ko dugudenw bɔra ni ka i n'a fɔ kɔnɔkulu ka o fara ɲɔgɔn kan ka taa san o san a darajɛ bi kɛ ni ka fɛn min kɔni ye misiriba min bɛ u fɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Jindare Hubert ni ka taa ale mɔ an b'a fɔ ko o ɲɛnajɛw baaraw kɛra kununko ni nin ye a san 700 ɲɛnajɛw ye k'a fɔ ko an ka marabolo ɲɛmaa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ ni o ye gouverneur ye ale tun bɛ kɛnɛ in kan a ye fɛn min kɔni baaraw min don ni bɔgɔ talen ka taa misiri mu ka yira k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don sojɔw ma ni an ko o ma ko mansɔn ko olu yɛrɛ de tun sen bɛ nin baara kɔfɛlen in na ka fara dugudenw ka dɛmɛ kan walasa a bɛ ɲɛnamaya cogo min na san o san ka se ka ɲɛnata ni ka o yɛrɛ fɛnɛ ɲɛnamaya ka gouverneur sen don nin baara kɔfɛlen na o b'a yira k'a fɔ ko bɛn ale ni keleya ani ɲɔgɔn dɛmɛ min ni o fɔra ko nin ye o bunakun ka ye wa fɛnɛ ka yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw hakili bɛ kosɛbɛ dugudenw yɛrɛ fɛnɛ ka laadala ko la o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ farikolo ɲɛnajɛ ko nasira fɛ ni o bɛna kɛ an ka kunnafoniw kuncɛli kunnafoniya labanw ye k'a yira k'a fɔ ko kununko ko Mali ale ni Madagascar ko olu y'u kɔkɔ da ɲɔgɔn na ka kɛ ni diɲɛ seleke naani dolanciba min ni o ko ɲɔgɔndanw bilalen don sen kan ni a bɛna kɛ san 2026 ka kɛ ni o baaraw ye olu ye hali n'a y'a sɔrɔ ko Mali sen tɛna ye ni darajɛ in kɛnɛ kan na bari sabula k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni an ka pɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko olu dɔgɔyara mais k'a yira k'a fɔ ko kununko k'an ye nin dolancɛ min kɛ ni a kɛra an ka faba kɔnɔ an ka dolancɛ kɛnɛ min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko 26 mars k'a fɔ ko Mali ale sebaya sɔrɔ Madagascar kan naani ale ni kelen Mali o kanuna k'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin b'a jigiya k'a fɔ ko an bɛna fɛn min kɔni ye dolanciba min ni o bɛ kɛ farafinna jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ ni an ko o ma ko Coupe d'Afrique des Nations ko o baara minnu fɛnɛ ni olu bilalen bɛ sen kan ni o ko minnu bɛna don k'a yira k'a fɔ ko o baaraw fɛnɛ ko an bɛ ka wulikajɔ belebele kɛ walasa ka se ka an labɛn ka taa o ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan ni ka o sebaya sɔrɔ ka na n'o ye anw fɛ yan nɔ faba kɔnɔna na ni ma dan sigi aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin kan k'a yira k'a fɔ ko kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko aw ka o sɔgɔlen to a na ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ o hukumu kelen kɔnɔna na Amadu Ampateba ale bɛ nin kuma in fɔ ko laadala ko ye fɛn ye min ni a bɛ tasuma yelen ka o de yira denmisɛnninw na ni o bɛ an ka laadala ko olu sankɔrɔta mais ko a kun tɛ ko tasuma salen kɔfɛ buruja min ni o bɛ to ni ka na an sigi ni ka o de lajɛ o hukumu kelen kɔnɔna na an b'a fɔ ko ka kɛ ni an ka kunnafoni di so bɛɛ tɔgɔ la ye ko aw k'an bɛɛ basala.